don't have the last speaker. Dambele. The last speak is on prayer. As prayer elevates a believer, takes him up. By Idrissa Coulibaly? Yes, Coulibaly. You are? Coulibaly, yes. Okay. Aywa, Yeah. ko jamaka mada amna wajuli laba uladaina wajuli laba amna ode lamesisa anga karamo ke Idriss Coulibaly fe ale bena kana kuma fe minga ko de seli o de ye limane jonka sangorota l'Israël seli de be limane jon sangorota walma limane jonka sangorota o bisro seli kono ko amna wajuli de lamesisa anga karamo ke Idriss Coulibaly fe Nare takbir! Nare takbir! Muhammad Mustafa! Nare takbir! أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله أمي أنغشري وكروكريا كايرا كافو فويتي وفوير منغاي adamade e kan ke teda dugla feminye akanu yere asababuye ani abatoye asababuye o menga ke foy kelenye fonakara allah subhanahu wa ta'ala ke sharia ka yara ka fo o waliyain ni o seliye chemin chilani oye keta adamade sigoroma ni achaya belajilema oye muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam kayini ala fe kishi an neme ala ko ke ala kira muhammadul mustafa ka sallallahu alaihi wasallam ka ala tanu ka walnyimando akan neme sigoroma uchamala alhamdulillah wati bana nga yani amdo anga walanda ere kono folimi ni adamade bela jelebi nyon soro akono ni kishiba akono dahaba akono ni obita be kelim yama ami o folin kerengere ke nyishin bela jelema no e assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah ma kundala surunyana walanda min dilane ma ode ko as-salatu mi'rajul mu'min ko seliye limaniya jon kay yela zeye walma seliye siraye limaniya jon be tema sira min ve kese alama ke ala soro ke ala teriye ke ka jenyo ko seliye ode nanye nin dakurunye yirata ka laje alakira sallallahu alaihi wasallam ke dakurunye de do onni alakira ka dakurunye do a chena anga qur'ana kono laje de yela dakurunye qur'ana bi a chentigi yawa qur'ana bi a kokoroma donwa o sigatara fiyo yene hali amta qur'ana kono karamo ka dabola ka dakurunye do fosisa ka fo ko alakira sallallahu alaihi wasallam a gwena ke bo maka ke ta madine
o ay gweminga ka bo maka keta madine o makanga o mesigite ko olu klala ka layni ke ko alisisa ko madine ko fana kasra dama o agwena kundu mene kama ke bo maka ko abi chen fodowa kuma ladri dowa kuma majiglendowa o walma ko ay dode dokoya wa ay dode nenwa agwena ka bo maka o de kama wa la ala kira sallallahu alaihi wasallam agena ka bo maka fengelen pew mengama as-sala o salide Allahu akbar o salide no te foi medon ala kira nona maka juguyala dogal mala fo ayete dali menge dugula Allah subhanahu wa ta'ala ni kedaka mahanga o yoro nanaye nimbi ala kira yere de sangorota olu safe o kuma sigatara fiyo as-salatu mi'rajul mu'min o nanye qur'ane kono laje ambita e ka fo da kun kelen pew mimbe adama dela ni o da kuinte adama de ni bi ka bofu safuye na kun yere tala du kolo safe o salide o Qur'ane bo fo yorod me Qur'ane ko wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ne alame jine ani adamade da foy kelengama ni ne Allah subhanahu wa ta'ala batolite ni ne Allah subhanahu wa ta'ala mautu talite o ke mfen do maututa o seke ke fiu fika kanu o wani ye fen kanu sikatara fio ebe gerala o kama bamana ango ko maba teri son beta ko funa kara ka chenye o kore lahaliya bi terina jogo no bi terina ebo bedeta ko bejira ko labara fo abido ela ka fo e karsa jenyo ayire de o kuma dakurunye wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ne ala ma jinani adama de da fui kama fu kene ala maututa fu kene kanuka da mateme o kuma mautu inde se ka tafiu fi ka ala kanu o kuma ambe ka bato yara minge abela jele be ka kenil lahaliya minyi o de kanu lahaliya fin do de nyine to do anve o de ba amla kan ti da dugula o dakurinye ibadatu min ni obe aya ngono ke ala batu o dakurinye do arabu kane do o arabu fe ni neke do tasmana ni neke blila arabu bu kando ko abadal hadidu an-nara Allahu akbar kun neke tasma batu aya batu chogodi blenya min be tasmana neke de yota o kuma ni ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko as-salatu mi'rajul mu'min ko seli limaniya jonke sanayele fende walma seli limaniya jonke gere nyokonya de seli de siraye limaniya jonke kan teme sira min ve ke gere alala ni ala kira yo fo o kuma dakunye ibadatu yin koro de ko sigatara fiyo waliya mimbi ke admadeni fe ola o de ke gere alala o waliya inde be admade gere alala wa foito ke ni selite o juguya mimbe admadeni shetana che du kolo sanfe juguya yin juguya dume o kedaka shetana ye adamana chidene shetana be akabara de la o de kama shetana ya mi ni odoye iblisa ya o tumamna ni Allah subhanahu wa ta'ala mana meleka o fe kafo kuke ale Allah subhanahu wa ta'ala batu o ka fara adama ka ke Allah subhanahu wa ta'ala ka kelebandi ya jira ko meleka o belajele yesu judu ke adama ye o beye yere majiki ke adama ye ko fona kara iblisa o kiramunga ala ye akuna koya
kumakan min tɛmɛna ani Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ k'a to a ka shetanaya lahaliya kɔnɔ o ye kumakan jumɛn ye kuranɛ b'o fɔ an ye kala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ako ala emene chiwa ime banena wa imene genwa ka do ka fo iyo ke tigi ko de chen mina tanzigi ikasra kleleka mina tanzigi ikasra kleleka wa okofe mina uma kebo unyefe wa mina uma kebo ukofe wa mina uma kebo ukiniya vanfe wa mina uma kebo unumaya vanfe oninyo kedu wa etina usoncha manzoro ala barikada jonye sisa dakrunye ala barikada jon itina soro usoncha may ala barikada lawye niye ne dakrunye ntaka laje nimbela jelebe munne no fa abi munumunu munno fe onga jamana ngono o geleya de be on fe ya o bana de be on fe ya seli yere femi ameshido kele flana seli be ka kuminga ma choi o meshido Allahu akbar o de kama amba ka brika wuli fuye kedaka andi nafa shisoro akella munyo sababu ye kedaka anda kekundo abika kungele mbeo menga manto don ni Qur'an aya la jasesa Qur'an aya de ba laba alaba de ba foanya ka fo selimbi ke ala barkada le kama o kuma ni ya bla o ala barkada mine kono sikatara fiyo abe gere alala o de kama ni makan era taka laje silamaya ere asobaye o yoro mi adubaye o yoro mi silamaya jembi nyonsoro o dukumina ni o ye makan ngo Qur'an be makan sigi kun foanye asigi kunye muye tumamna nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam atara adenga Ismailan jini ani amusobla makandu goloka ayasoro foite yo ayasoro dugu langolodo foite mawre shite duko yesigila ayu blemge ayiboloja Ibrahim ayiboloja akwa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayra zi zar'in عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ni alak makande nabi Ibrahim nenguka akona tigi ala ndaranga demaya bla yorola yoromi seneka yorote fuiti nga ndalu bla ike horoma so krefe jawo alkaba suroy alkaba bele kundo anodron de kumbe ndalu bla ike horoma so krefe munde koson ndaru bla uka donke wa uka chike wa uka jinyini wa aya de yo fo wa ay aya ko chugo rabbana liyuqimu sala rabbana liyuqimu sala ala nenna no bla ya fenkelen pio mingama o de yo kaseli makazigla ne muyi esola makazigla ni selide sababu mimba sigili fanana o selide ni o yesilama ya yere fa bae o sigla seli koson na tarafo ko seli yere tesla maya doe kwa dote abika chugodi o kora ko jaayire don yere klala anaw kedaka o tala ala ka dakurnya fana soso ala ya foli minge mejina ni adamade da foi kama ni ne ala batote atara o fana soso akara chugodi sisa
ni nene ya bla olu ta faamuya o minɛ kɔnɔ yala alakira y'a fɔli min kɛ ko as-salatu mi'rajul mu'min ko seli ye silama ka yɛlɛyɛlɛ zee ye seli ye silama ka tɛmɛsira ye limaniya jɔn ka tɛmɛsira ye walasa k'i se ala ma yala o tɛ kɛ kalo ye wa o tɛ kɛ tiɲɛ nka i bɛ n'i dula kuranɛ kɔnɔ o de bɛ lafiya alakira sallallahu alaihi wasallam ka dakuruɲɛw la k'a dɔn waati tɛ yen imam mahdi alayhi salatu wasalam ale ka dakuruɲɛ fila ɲɔgɔn bɛ yen an bɛ o ɲɛfɔ ka d'a kan waati de tɛ yen an b'o ɲɛfɔ cogo di cogo la min b'a jira k'a fɔ seli yɛrɛ de b'a to adamaden bɛ ala sɔrɔ ni a kɛ kun dɔnna wa seli yɛrɛ de b'a to adamaden bɛ kɛ ala teri ye adamaden bɛ kɛ ala jɛɲɔgɔn ye imam mahdi alayhi salatu wasalam a b'i kanto a ko bada fahami shahadatu ko dakuruɲɛ shahadatu faamuyalen kɔ n'o ye la ilaha illallah ye k'o faamuyalen kɔ adamaden fɛ yanbaghi an tahtammu bi ada'i salati allati qad awsa Allahu bil muwazabati alayha miraran wa takraran fil Qur'anil Karim o kuma ko kalimatu shahada faamuyalen kɔ n'o ye la ilaha illallah ye o kuma ko a kɛ kan aw kɛ haminanko kɛ kɛ aw lemaniya jɔnw aw silamaw aw ahmadiyaw aw kɛ hami o kɛ kɛ seli dili ye o kɔrɔ ye o kɛ kɛ seli ye o seli min ni Ala subhanahu wa ta'ala ye o fɔ kuranɛ kɔnɔ kɛ caya taa ni segi caman la ko an k'an jilaja ka duumɛ o seli in de kan k'o kɛ a kɛcogo la k'a kɛ a kɛ waatiw la imam mahdi mɛdaw ma a ko gayra annahu ta'ala yaqulu aidan ko ka taa sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala bi i kanto fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun ko bɔnɛ bɛ selibaw ɲɛ bɔnɛ bɛ selibaw ɲɛ seliba jumɛnw ko don imam mahdi b'a walawala ko ayi ko n'i m'o o kɔrɔ dɔn الهلاك للمصلين كوبونه بسليبونيه الذين هم غافلون عن حقيقة الصلاة كو سليبو كودو سليمينو يرو سليبا منو ده سلي رككون دو اككون سليبي كون كلم بيو مينغاما كو سليبا منو دو دو كو بونه ده اولوني الله اكبر الله اكبر صلى الله عليه وسلم Allahu akbar seliba minnu da seli kɛ kun dɔn ko bɔnɛ de b'olu ye n'i y'a ye n ko bana min bɛ an fɛ yan ni bana de don kuranɛ ka fɔli de don an bɛ dakuruɲɛ in kala don o don ko fawailun lil musallin dɔw b'u kan ja n'a ye ko bɔnɛ bɛ selibaw ɲɛ nka Ala y'a fɔ ka d'a kan seliba jumɛn ko don mahdi de y'o walawala ko seli bi kɛ kun min kama seli yɛrɛ kɛ kun ni e t'o dɔn e kɔni b'a kɔnɔ i ten u yɛrɛ ɲuman na birika wuli fu i b'a fɔ sɛ ka ɲɔkisɛ sɔki e bɛ ka seli kɛ ten bɔnɛ b'i ɲɛ imam mahdi alayhi salatu wasalam a mɛ daw ma a ko cogo di a ko as-salatu allati takunu fiha afkarul musalli fi wadin wa qalbuhu fi wadin a ko seli min ni seliba yɛrɛ ale ka miiriya o bɛ kɛ adama na fanfɛ ani seli yɛrɛ o bɛ adama na minɛn kɔnɔ wali a dusukun bɛ adama na minɛn kɔnɔ o kɔrɔ ye ale bɛ seli yɛrɛ kɔnɔ nka ale yɛrɛ tɛ yen a dusukun tɛ yen a dusukun bɛ fan wɛrɛ fɛ ويتفوه بكلمات لا يكاد يدركها ale bɛ fɛn fɔ ni a nɛnkun ye a yɛrɛ tɛ fɛn minnu faamu waati tulo majɔ a ka fɔta fɛ
a t'a ɲini k'a ka fɔta yɛrɛ faamu fiyewu ale kɔni bɛ k'a fɔ ni a yɛrɛ ten fa misl tilka solat laysat ila la'ana k'o seli fasuguya o tɛ foyi ni danga tɛ o bɛ kɛ danga de ka jigi o seli yɛrɛ kɛbaa kan ɔ wajibi don e k'i sigi ko seli tɛ foyi wajibi don e ka seli lagosi ka d'a ka seli yɛrɛ bɛ kɛ kun min kama e t'o dɔn e b'o seli yɛrɛ min kɔnɔ ye e dusukun bɛ fan wɛrɛ fɛ e farikolo kɔni bɛ ka seli laada sigi kɛ nka e yɛrɛ tɛ yen ka d'a kan e yɛrɛ ye dusukun de ye o waati mun b'e gɛrɛ ala la i kɛ miiriya ani kɛ taasi o de b'i gɛrɛ ala la ɔ n'o tɛ seli yɛrɛ kɔnɔ dun e bɛ seli bɛɛ kɛ i ka foro kɔnɔ i b'a bɛɛ kɛ i ka butigi kɔnɔ i b'a bɛɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɛ k'a ɲini k'a sɔrɔ cogo min na o miiriyaw e bɛ seli bɛɛ kɛ ni o ye o bɛ mun nafa ɲɛ i ɲɛ siga t'a la fiyewu o bɛ kɛ danga de ye ne ta ye kɔnikɛla laadasigi ye ka laada sigi dɔrɔn n'o tɛ k'a fɔ kɔni ko maa ka kuma seli kan ka taa miniti hali ɛri kelen bɛ ɲini ka dɔgɔya o tigilamaa la seli ala ka hakili ɲuman d'an ma nare takbir nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad Ki Ahmadiyya nare takbir jalsa yɛrɛ a sigi mɛ tɛmu ba min kan n'o ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin anw mɛ Muhamadu ci kɛ ka foyi fo n'a kɛra ka kɛ hinɛ ye ka taa dafɛn sigiyɔrɔma bɛɛ lajɛlen ma siga t'a la fiyewu o hinɛ o gulɔki donyɔrɔ o samara donyɔrɔ o kulusi donyɔrɔ o fugula donyɔrɔ o ye seli kɔnɔna de ye i bɛ bɔ n'o de ye seli kɔnɔ siga t'a la fiyewu n'i ye seli kɛ ka ɲɛ e yɛrɛ bɛ kɛ hinɛ de ye n'e kɛra hinɛ ye i kɛra Muhamadu ye wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin takbir nare takbir Muhammad Mustafa nare takbir